A bɛ fɔ fɛn min ma ko conseil des ministres n'o bɛ tali kɛ an ka ministre ka fara ɲɔgɔn kan ba ni o baaraw tɛmɛla arabadenw n'o bɛnna février kalo tile 14 ma san 2024. Conseil des ministres mun ni a ɲɛmaa tun bɛ jamana ɲɛmaa bolo tali kɛ colonel Asimi Goyita la baara mun ni a kɛla mun tali kɛ salle de délibération palais de Kuluba la mun ni y'a ta k'a lajɛ sigikafɔw kɔni kɛla ka datu fɛn caman la jamana ɲɛmaa ani ministre ni ɲɔgɔn cɛ k'i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ mun ma ko a kumakanw sinsinla fɛn damadɔ kan kɛnɛ la projet de texte olu ta la ka taa se nomination fo ka taa se kunnafoni di dɔw ma ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma. A bɔ yen nɔ an bɛ tali kɛ chapitre des mesures individuelles la k'i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ la conseil des ministres a ye maa dɔw kɔni ka nɔrabilaw kɔni kɛ ka maa wɛrɛw bila o place la n'o fɔ ma ko nomination ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ ministre de la refondation de l'état i b'a ye k'a fɔ secrétaire général o kɛla monsieur Ibrahim Sempara ale ye inspecteur des impôts ye. Commissaire au développement institutionnel o ye M. Mahamadou Dambélé, professeur principal de l'enseignement secondaire général do. Mun bɛ tali kɛ ministre des affaires étrangères la coopération internationale la ambassadeur directeur de la coopération multilatérale o kɛla monsieur Kanison Kulibali ye ale ye conseiller des affaires étrangères ye. Ka bɔ yen nɔ ministère de l'agriculture la mun bɛ tali kɛ inspecteur à l'inspection de l'agriculture o kɛla monsieur Mamadou Togola ye ingénieur de l'agriculture du génie rural. O kɔfɛ président directeur général office du Niger o kɛla monsieur Badara Alou Traoré ingénieur en génie civil. Mun bɛ tali kɛ ministère de l'entrepreneuriat national la la formation professionnelle i b'a ye k'a fɔ olu fɛ yen nɔ chargé de mission o kɛla monsieur Drissa Diouara ale ye journaliste et réalisateur ye. Mun bɛ tali kɛ ministère de l'artisanat de la culture i b'a ye k'a fɔ chargé de mission o kɛla monsieur Alpha Atikou Maïga ye journaliste et réalisateur fana don. Ka bɔ yen nɔ directeur général du conservatoire des arts et métiers multimédia Balafaseke Kuyate o kɛla monsieur Oumar Kamara n'a bɛ fɔ ma ko Kamaraka ale ye ancien chercheur ye. Mun bɛ tali kɛ directeur national des bibliothèques de la documentation o kɛla monsieur Amadou Sidibé administrateur des arts et de la culture. Bamakɔ février kalo tile 14 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali ale bolo bɛ sɛbɛnw la.